Papis. Ouais. Là. D'accord. Ça va? C'est ça. On a un déni na kuma fi kadi. Ah. Abe. Ouais. Ne mo ba la ba na fra ka ko ga gele. Kɔrɔ, o to ma. A ka bonya baara bɛ ɲɔgɔn na. Aha. Se ka foyi kɔni k'a la. Ne fɛ ka wele ka na wa mo ko ba le ba. O b'a kɛ sisan. Kan ŋmɛmi. E ka cɛ ka foto bɔ. Waaw. Wa dɔn yɛrɛ dun. Cɛ n bɛ ka taa a ka yɔrɔ in de la. An ka yɔrɔ jumɛn? Denni mɛn. O den jumɛn? Kadi kɛ. Kadi. I cɛ n ka cɛ. Mun bɛ yen sisan? Bon n kɔrɔkɛ de ko k'a mago b'a la quoi. O ma e tɛ nouvelle kalama mun bɛ Kadi la? Ne b'a kalama kɛ mais ne kɔrɔkɛ de ci ne tɛ se ka foyi kɛ. Ne bɛ taa wele. Cɛ n ka cɛ Kadi bɛ kumabaw de fɔ wa a b'a yɛrɛ kɛ musokɔrɔba de. O bɛɛ kalama. I bɛ kɔrɔkɛ lase ko ma dɛ n ka cɛ. Wa e ye cɛ. A bɛ kɛ cogo di ni Ok, kɔrɔkɛ ci. faut pas te i bɛ se ka taa. Tu as bon sens. An b'a kɛ ten ka cɛ. Ouais. Kadi n kɔrɔkɛ mun bɛ wele ka fɛn kɛ. Kɔrɔ. Ça va? Ça va? Ko ga. Fisi. Comme tu veux. Ça va? Tu es quartier ko na? Aha. O de tiɲɛ parce que chaque fois ne bɛ to ka tɛmɛ la wɔɔrɔ ni mɔgɔ in na carré kɔnɔ yan fɛ. Ne tun t'o b'i ye quoi. Ne kɔni ye vraiment ka ko de diyara ne ye trop. Mais n ka temps tun tɛ n permettre quoi parce que n ka voisine ka kow ka ca. I m'a ye wa? Ko bɛ cogo di? Tu b'a kalama i ka ko ka di ne ye trop. Awɔ. Mais bi yɛrɛ de n ye temps sɔrɔ ka fɔ n dɔgɔnin ye n ka a bɛ t'i wele ka na quoi parce que n'ale delila k'i ka kuma kɛ quoi. N ko bon n k'a k'i wele ka na n bɛ fɛ ka ci dɔ f'i ye quoi. I m'a ye wa? O yɛrɛ de ka ko diyara ne ye quoi depuis ne ye don tuma bɛɛ n bɛ miiri la quoi je sais pas fɛn fɛn don. I m'a ye wa? A ka di ne ye n'an bɛnna la n bɛ fɔ k'i furu yɛrɛ de. Donc tiɲɛ yɛrɛ la ne kɔni bɛ fo n'i kɔni sɔnna ne b'i furu quoi. Ne y'i wele nin la quoi parce que ne ye qualité dɔ y'i la quoi vraiment n ma deli ka ye muso la i m'a faamu. E ye qualité min ye ne la e ka fila dɔrɔn fɔ ne tantɔ. Bon tu sais que e yɛrɛ b'a kalama cogo min na ten i cɛ ka ɲi et puis aussi ta i yɛrɛ de fana ye ne diya trop i m'a faamu o qualité fila de ko diya ne ye quoi. I ye qualité fila minnu fɔ olu si tɛ ne ka qualité ye n'i ko ko n cɛ ka ɲi o cɛ ka ɲi ala de y'o di ne ma n'i ko ko o ta ye ala de y'o di ne ma ne ko k'i ka fɛn fɔ min yɛrɛ bɛ ne la dɛ min ye ne yɛrɛ jogo ye ne ko k'i k'o de fɔ. A dama ɲani kɛ ne ba ne k'o fila dɔrɔn de don o la sinon ne kɔni tɛ qualité wɛrɛ dɔn dɛ. I kɛlen don ka nin qualité minnu fɔ ne kɔni tɛ se ka k'i fɛ nin kan kan. Ah bon? Awɔ. Mais mun na? I komi i ko k'i kɛra an fɛ cɛya de kama ne kɛra ne fɛ cɛya kama ni n cɛ juguyara don min na bana fɛ ou bien kɔrɔ fɛ i bɛ kɛ n fɛ tugun wa. n bɛ ka kuma e de fɛ kɛ n jaabi kɛ. Bon i ka kuma in jaabi tɛ ne bolo mais e yɛrɛ fɛ sisan qualité jumɛn de ka qualité? Qualité min ye ne ka qualité ye o ye ne yɛrɛ jogo de ye n'i ko k'i kɛra ne fɛ n jogo kama n bɛ se k'o faamuya n'i ye fɛn wɛrɛ fɔ ne ma min t'o ye o ye ala ka kɛ de. O ye tiɲɛ i ka kuma ye tiɲɛ mais fɛn fɛn fɔ i ka ko la vraiment tiɲɛ don. I komi i ye tiɲɛ de yan ne ka ko la o diyara n ye kojugu ne bɛ siran ɲɛ. Ka se ne ɲuman.